n'ale bɔra ka laseli kɛ laseli min ye kapitɛni Ibrahim Traoré ye a ka laseli bɛ tali kɛ a ka fanga tali n'o san 3 ye nin ye sabula bi min ye sɛpitɛmburu kalo tile 30 ye o bɛ Ibrahim Traoré kɛ san 3 ye fanga la n'i ye a jateminɛ sɛpitɛmburu kalo tile 30 san 2022 o de kɛra a nali ye fanga la o hukumu kɔnɔna na sa kabini nin kalo in tile 18 ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye u ye baro sigi kɛ baro sigi min senfɛ sa u kɔni ye kunnafonidila caman wele an yɛrɛ ka Africa Plus ɲɛmaa n'o ye Seku Tangara ye n'ale bɛ kunnafonidi ko kunna Africa Plus ale tun bɛ a la a tɔw tun ye Burukina yɛrɛ kunnafonidilaw ye ani Vox Africa o ɲɛmaaba o fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan baabu ninnu sa an bɛ se k'a fɔ o taara n'a ye taabolo 5 fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa lakanako ale ni jamana wolomasiri tabaw ka jɔyɔrɔ ko politiki ko ani jamanadenw ka ko sɔrɔ ni yiriwali jamanaw cɛ siranyɛrɛbɔ taama ani IES ani diɲɛ bankun ka bi waleya minnu bɛ ka kɛ baara minnu ye tali kɛ o la min ye maa fɔlɔ minnu ye ɲininkali kɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Burukina farancɛla fanga ye ni olu bɛ Burukina fanga ye ni olu b'a kɔniya kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko lakanako ta nasira fɛ Ibirimu ale tun y'a yira a ka fanga ta waati ko n'u ye fanga ta yɔrɔ min na ko min ye lakana kɔni ye k'a bɛ kalo 3 di ko maaw na ɲinɛ o kɔ maaw y'a ɲininka kunnafonidilaw fɔlɔ min y'a ɲininka sa ko perezan ɲinan y'a san 3 ye aw kɔni ye fanga ta a lakana ko a bɛ cogo di a ko fɔlɔ ko kunnafonidila fɛn fɛn nana kɛnɛ kan k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn u selila kɛnɛ kan ka na ale ɲininka bi o diyara ye kosɛbɛ ko u bɛ fanga ta waati min ale tun y'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka baaraw sigi sen kan laɲiniba minnu bɛ jamana kɔnɔna na ka se ka olu lasigi sen kan nka olu yɛrɛ nana ye k'a fɔ jɔn ko ala u bɛ baara ta tuma min na o tun ka laɲini ye min ye o sabatili bɛ gɛlɛya fadenya jugu o taara ka ɲɛsin u ma kabini u nana fanga la k'a to baara u kan ka se ka kɛ cogo min na teliya la u ma se ka o sɔrɔ min ye maa caman ye o sera u ma k'a yir'u la k'a fɔ ko min ye fanga mara cogo min filɛ n'u bolo u ka u bolo kan min ye ka kɛlɛ kɛli ye k'u k'o jɔ u tora o kuma minnu na o kuma ɲɔgɔnya minnu na jamana wɛrɛ maaw fana nana fana ka na u ɲininka sa k'a f'u ɲɛna u bɛ fɛ ka baara minnu kɛ nin ye o t'olu fɛla ye kumaw kɔni ganna kosɛbɛ u ni lasigidenw caman ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni Burukina ka lakanako ye nka olu y'a ye k'a fɔ n'u ma kɛlɛ kɛ u ka jamana tɛ se ka lafiya u ka jamana tɛ se ka sigi kɔ a tɛ se ka lafiya i n'a fɔ olu yɛrɛ min ye sɔrɔdasiw olu bɛ ka min laɲini o la sa a ko min ye baara min bɛ yen ni o kɔni kun ka kan n'olu kan ka o sigi sen kan kosɛbɛ o baara olu ma salaya o la don kelen da kelen o de ye ka wolomasiri tabaw k'olu labɛn ka baara di olu ma baara min b'a to olu yɛrɛ fana bɛ se cogo min na k'u jeniyɔrɔ fi ani ka minɛnw k'olu ɲini ka di u ma teliya la yaasa laɲini n'o ye jamanadenw ka laɲini o bɛ se ka lateliya cogo min na a ko nka ko tiɲɛna ale yɛrɛ nana sɔrɔ wolomasiri tabaw yɛrɛ bɛ dabolo min na o fana kɛra gɛlɛya ye gɛlɛya filanan yɛrɛ sɔrɔla min fɛ o ye k'a fɔ min ye marifa yɛrɛ tun tɛ yen Burukina bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Kalashnikov o ba kɛmɛ o de tun bɛ yen k'a sɔrɔ mugu yɛrɛ min bɛ yen n'o ye marifa kisɛ yɛrɛ min kan ka di mɔgɔw ma o fana tun tɛ yen ko nin de la fo labɛn tun ka kɛ pankurun tun ka ɲini fɛɛrɛw ka sigi sen kan yaasa min ye olu tun b'a fɛ ka baara min kɛ kalo 3 kɔnɔna na a ka se ka ɲɛnabɔ nka o nana sɔrɔ degun bɛ yen dɔw y'a ɲininka fana k'a y'a ka fɛɛrɛ fɔ n'o ye jamana lakanani ka militɛriw sigi sen kan san 3 bi k'a bɛ se ka mun de fɔ mɔgɔw ɲɛna ka kɛ ni o ye a ko tiɲɛ don olu nana u ye baara in ye u tun b'a fɛ ka taa n'a ye sira minnu fɛ danayabaliyaw nana ye min ye jamanadenw ye olu fana kun surugulen don ka ɲɛsin olu ma nka o y'a to sa baara yɛrɛ ka se ka danaya ɲini fɔlɔ o min ka gɛlɛn ko bɛɛ lajɛlen u y'o danaya ɲinini kɛ yaasa ka se ka wolomasiri tabaw k'olu bila ko bɛɛ lajɛlen sanfɛ nka o y'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani maa minnu bɛ yan u fɛ yan sa o y'a to u ma se ka baara kɛ nka yɛlɛma ni taalen ɲɛfɛ baaraw la olu yɛrɛ y'a ye fiyewu k'a fɔ ko f'u ka minɛnw san minɛn bɛ san cogo di jamana kan ka labɛn jamana kan ka sigi sen kelen kan jamana kan ka sɔrɔw ɲini yaasa sa wolomasiri tabaw fana ka baara ka se ka ɲɛ u ye kalanso sigi wolomasiri tabaw tɔgɔ la u yɛrɛ bɛ kalan min kɛ yan ko n'o tɛ ko ni mɔgɔ mɔgɔ nana ka n'i ka mɔgɔ kalan a bɛ min don a kunkolo la o tɛ foyi ɲɛ i ye sabula ale b'a taw de don i ka mɔgɔw kunkolo la o baaraw tɛ se ka ɲɛ diɲɛ seleke naani maa minnu fana tun bɛ wolomasiri tabaw ka ko la sa ko u y'a lajɛ ka se ka olu fana bɔ yen dɔ fana y'a ɲininka bi
ko yalama ko min ye bamanciwalen juga wale kɛbaw ka ko ye ko o ko in na ko yalama ko siga sigana b'a la wa a ko siga siga ani ka baara kɛ ka ɲɛ k'olu tɛ taa ɲɛfɛ olu tɛ taa ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ ka se ka se sɔrɔ a la ka se ka marifa kɛ ka baara kɛ ka se ka n'i y'o ni siran ni jɔrɔ jɔ i tɛ se ka taa yɔrɔ si wa burukina fasodenw ni burukina sɔrɔsiw kɛlen don ka wulikajɔ ni baara min boloda bi o ye cɛsiri ni timinandiya ye su ni tile ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan n'u ka minɛnw kan yaasa armée yɛrɛ bɛ kan ka baara minnu kɛ u bɛ se ka sigi sen kan cogo min u y'a ɲininka fana ko walima ko bi bi in na ko kɛlɛ min filɛ senna nin k'a ko bɛna kɛ cogo di a ko sigana kɔni tɛ ale la fiyewu tiɲɛ don maaw bɛ ka bɛnbɛnbɛnw kɛ tiɲɛ don maaw bɛ ka janfanw kɛ nka min ye burukina ye olu kɔni bɛna kɛlɛ in kɛ fo ka se a dan na wa u bɛ se sɔrɔ fana a ko gɔmɛlɛfin u k'a to a k'o to dibi la ko gɔmɛlɛfin ka a ɲɛda bɛna na ye sɔɔni ko bɛɛ bɛna a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko min ye gɔmɛlɛfin ye n'o bɛ ka i sen bila u ɲɛ a y'a yira sira fana k'a fɔ ko min ye nansarala jamanaw ye u caman kun sera ale ma k'a fɔ a ye sa k'u bɛna u dɛmɛ kɛlɛ in na ko nka k'u kana terorisiw kɛlɛ ale ko k'o fila ti ɲɛ dɛ anw kana terorisiw kɛlɛ an k'an ka jamana lakana an ka jamanadenw ka lafiya an ka se ka baara kɛ k'o tɛ ɲɛ o de la sa sɔrɔsiw komi olu tɛ labɔli kɛ fadenya ni siran fan fɛ sa u yɛrɛ y'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko VDP n'o ye maaw ye minnu kɛlen don k'u ŋaniya sigi u ka jamana lakanani hukumu kɔnɔna na u ye bolodiɲɔgɔnma kɛ n'olu ye k'olu fana labɛn ka fara min ye wolomasiri tabaw kan bi u ka miirinaba ye min ye o ye k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ min filɛ senna nin ye burukina kɔni a tɛna segin a kɔ a tɛna ɲinɛ a tɛ jin kɔ wa ni ala sɔnna a ma burukinakaw bɛ ka laɲini minnu kɛ fana lakanako ta na sira la a na o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u y'a ɲininka sa ko jamanaw tɛ siran ɲɛnabɔli ko baaraw la dun a ko ale ma jɔrɔ a ma siran bi u bɛ AES mina sen ni bolo ni kunkolo yera a la maaw sigilen don ka mun kɔnɔ yiriwali ko ta na sira la o fana bɛ n'ale min ye AES ye min don bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la Ibirimu ko su ani tile maaw de b'u ɲini k'u bɛna kalan k'u fɛ ko wa ko maaw tɛ min kalama fana wolomasiri tabaw ka gun kan bi n'i ye jamana caman ye olu bɛ ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'o y'a sɔrɔ jamanaw ɲɛmɔgɔw ka kuntilenna n'olu ka kuntilennaw tɛ kelen ye kapitɛni y'a yira sira k'a fɔ kɔni k'o bɛɛ n'a ta ko min ye maaw ye maaw bɛ k'olu denmisɛnnin minɛ maaw tɛ k'olu jate nka olu bɛ baara min na u ka bɔ o kɔnɔ u k'a lajɛ tiɲɛ min bɛ yen bi n'o ye wolomasiri tabaw bɛ ka baara minnu kɛ bi u k'olu lajɛ olu sigicogo sen kan n'o baara kɛcogo k'ale tɛ ka sukaro k'a yɛrɛ kun dɛ ko nka ko baara min bɛ senna bi ani kununko ko jamanadenw k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ tiɲɛ don kɛmɛ kɛmɛ sarada burukina fan min bɛ bolola bi o ye 30 ye wa ni ala sɔnna a ma olu na wuli ka jɔ kɛ AES yɛrɛ a n'a dɛmɛbaw k'u b'o baara de la su ani tile o de la minnu bɛ ka AES filɛ fɛn wɛrɛ ye jɛkulu min don o kun tilennaw ye kelen ye ɲininkali kɛla la k'a fɔ ko kɔsa in na min ye Niger jamana ye ale yera CEDEAO wolomasiri tabaw ka lajɛ dɔ la a ko AES tɛ jɛkulu ye jɛkulu min n'a fɔra ko ɲɛkuntilenna kelen de bɛ a la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw jamanaw bɛ se k'o kɛ ka kɛ n'u ka kuntilennaw ye nka o tɛ foyi bɔ baara kɛcogo la sabula u ye sariya min sigi AES kɔnɔ o b'a to o baaraw ka se ka kɛ ni Niger taara Abuja wolomasiri tabaw ka baara la o ye Niger ka ko faamuya cogo ye maa si tɛ se ka Niger bali o la sabula AES jamanaw tɛ sɛbɛnw tɛ o kɔ a ko fana ko min ye baara kɔni kɛcogo ye sigana bɛ maa minnu na jɔrɔna bɛ maa minnu na minnu bɛ k'a miiri k'a fɔ ko olu bɛna fɛn wɛrɛw sigi sen kan mun tɛ taaɲɛ ye u k'o b'u kun na sɔrɔko ta na sira fɛ kalanko ta na sira fɛ bi bɛɛ lajɛlen bɛna a ye o la sa dɔ y'a ɲininka ko perezan min ye sɛbɛnburu kalo tile 30 san 2022 sɛbɛnburu kalo tile 30 san 2025 san 3 filɛ nin ye fanga la nin ye ni maa min y'i ɲininka sa k'i ka kimɛli kɛ bi bi na a b'a fɔ ma ko révolution progressiste populaire k'i bɛ mun fɔ mɔgɔw ye a ko ale bɛ min fɔ k'olu ye jamana ta waati min o y'a sɔrɔ jamana bɛ degunba de kɔnɔna la lakanako ta na sira fɛ sɔrɔko ta na sira fɛ wa politiki ko fana o kun kɛlen don ka jamana in siri a sen sabara kɔnɔ a ko k'olu ye yɛlɛma minnu boloda bi u bɛ ka baara minnu kɛ bi olu bɛ ka na dɔɔni dɔɔni k'o la sa ko kuntilenna ko min bɛ yen ni maaw kan ka baara kɛ n'o ye ka sigi sen kan ka kɛ ni révolution baaraw ye ko olu kɔni bɛ sen na ko wa ko ale m'a fɔ a kun fɛ ko révolution dɛ bɛnkan don bɛnkan min ni jamanadenw ka kuntilenna don ni a kɔni tɛ bɛn maa min ma o bɛ se k'i sen bɔ a la nka min ye Burkina Faso ye bi bi in na a ka kuntilennaw ni a ka bɔra kɛcogo ye o ye a ko n'i ye olu ka baara ta k'a lajɛ olu nana sɔrɔ baara min bɛ ka kɛ kɔrɔlen politiki tun bɛ ka baara kɛ cogo min na kɔrɔlen ale ye yɛlɛma minnu don a la bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la k'a bɛ ala fo ka ala barika da sabula burukinakaw y'a faamuya k'a fɔ ko fo yɛlɛma ka don baara kɛcogo la min ye mara kɛcogo ye sɔrɔ kɛcogo jago kɛcogo ko maa n'i y'i sigi k'a fɔ ko k'i ka jago bɛɛ lajɛlen to kɛnyɛrɛyew bolo
ko jamanadenw ka nafa sɔrɔ ka gɛlɛ o la o yɛlɛma minnu bɛ sen na olu na o kɛ ni fɛɛrɛ ni dabali ye kɛnyɛrɛyetigi minnu mana faamu olu na baara kɛ sabula olu nakun ye min ye o ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na a ko ale yɛrɛ bɛ to ka kuma dɔ fɔ kuma caman k'o de ye k'a fɔ sa k'olu nana sɔrɔ jamana in kɔni bɛ komi jurukisɛ ɲaaminen ɲɔgɔn na ko n'i ye dɔ foni i bɛ taa bɔ dɔ wɛrɛ kan min ka jugu n'o ye k'o la sa k'i bɛ kɛ maa ye maa min timina ka di maa min sɔmin ka jan maa min bɛ ko jateminɛ yɔrɔ jan ko nka bi k'a bɛ se k'a fɔ ko ala ni cɛ ani baraji ko sabula ko olu ye fɛn caman sigi sen kan o na waati ni sisan cɛ k'a dɔ bɛ ka kɛ jamanadenw ma wasa ye a ko sa ko n'i ye ko ta k'u lajɛ bi k'u sanga kɔrɔlen na ko n'o y'a sɔrɔ maa min kɔni tun tɛ kow kɔnɔna na ko n'o tɛ ko min ye revolution ye a baara minnu bɛ ka kɛ ko kɔnɔdimi tɛ ko ɲɛdimi don maa caman ɲɛ b'a la bi olu bɛ ka min sigi a ko a bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna o k'o faamuya o ye k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu b'u bolo ale tɛna o bɛɛ lajɛlen da ɲɛnamaya ni kunnafoni kɛnɛ kan yan koyi n'i y'i ka gundo bɔ fɔ k'i taa yɔrɔ k'o bɛ gɛlɛya wa i ka waleya olu tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nka min bɛ ka kɛ bi maaw na a ye dɔɔnin dɔɔnin don nataw ni tile nataw la a ko o de la sa ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la bi k'a fɔ mara taacogo kɔni falenna dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛcogo ko o falenna min ye misali ye a b'o di bi sabula bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ burukina yan maa dɔw tun bɛ olu tun kɛlen don k'u bila bɛɛ lajɛlen sanfɛ sabula k'a fɔ dɔrɔn ko olu ye parti politiki ɲɛmaaw ye olu ka tɔndenw olu bɛ yen ko n'i tun ye jɔyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ diyagoya don sa e kɔni hakili kɔni bɛ to i yɛrɛ ka bɛnja ni i ka farifoni ni i ka yɛrɛja la k'o la sa ko min ye o y'a sɔrɔ waati kelen cɛ ni muso ni denmisɛnw bɛ ka sa jita siraw la kɔ siraw la min ye ba siraw ni jitɔn siraw bɛɛ lajɛlen na k'o tɛ se ka ɲɛ cogoya si la dɔw ka bila jamana kunna olu k'u diya jamana nafolo la olu ka jamanaden tɔw to degun kɔnɔna na k'o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen kuntilenna min yɛrɛ bɛ yen n'olu y'o don jamanadenw na o ye bɛn ni kelenya jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ko wa ko n'i ye misali ta k'a lajɛ bi ko maa minnu bɛ yen ko n'olu bɛ taa ji ta ni jiko degun bɛ olu la ko minnu bilalen don olu kunna olu bɛ ka ji wari bɛɛ lajɛlen dun Bamakɔ dɔw bɛ yen olu tɛ tilelafana sɔrɔ dɔw bɛ yen olu tɛ surafana sɔrɔ o waati kelen dɔw bɛ ka dumuniba cɛ ka bila u ka ɲamanminɛnw kɔnɔna na dugubaw kɔnɔna na k'o tɛ se ka ɲɛ cogoya si la olu ka wulikajɔ kɛ kun ye min ye yɛlɛma ka se ka don o de la sa sɛnɛko ta nasira fɛ ale ye fɛɛrɛ sigi sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'olu ka ca kosɛbɛ olu ka sɔrɔw bɛ se ka d'u ma cogo di ka baara kɛ ni a ye ko sabula ko waati jan kɛra k'a fɔ sɛnɛkɛlaw kun kɛlen don bolokɔfɛ ko ye dugukolo b'u bolo ko dugukolo ninnu ka ɲi kosɛbɛ foyi tɛ dugukolo la nka min ye sɛnɛ wari bɛɛ lajɛlen tun bɛ d'u magobatigiw ni senkolaw fɛ a kun tɛ s'u ma olu nana k'o de yɛlɛma ka se ka dɔ bɔ olu ka degun na malo min filɛ nin ye ni balo min filɛ u bolo nin n'u bɛ k'a feere u b'u ka da dumuni bɔ a la a tɔ u kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye société dɔ ye o bɛ o minɛnw o balo tɔ san ka bila yen ko waati min ka gɛlɛya mana kɛ u na o balo bɔ k'olu feere sɔngɔ la sɔngɔ min jamanadenw bɛ se k'a san o la k'olu ka fɛɛrɛ ye o de ye sɛnɛ tubabukan fɔ ba sɛnɛ kuma caman ba sɛnɛ nɔgɔ ta yɔrɔ caman ba k'a n'a misɛnmisɛnnin k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ sɛnɛkɛla ka se ka nafa sɔrɔ sabula angɛrɛ min ye sɛnɛminɛnw ye n'a tɛ se sɛnɛkɛla ma a waati la n'a kuma dɔyɔrɔ n'a bɔyɔrɔw cayara o ye dunkojuguya ni yuruguyurugu ɲɛlen sabula dɔw fana bɛ balo o la bi ko fɔ olu ka dabila u ka jamana kɔnɔ a ko ni i bɔra sɛnɛko la k'i kana politiki ni musaka ko ta k'o ka o fana lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko jamana musaka caman de tun bɛ taa jiwoyo fɛ nka a bɛ taa maa minnu jufa kɔnɔ olu ka sira foyi tɛ jamanadenw ka siniɲɛsigi la a ko a bɛ misali di ko min ye kuranko ye ko n'i y'o ta k'o lajɛ bi k'i b'a ye k'a fɔ ko o tun bɛ ka kɛ cogo di min ye tajiko ye u ka jamana kɔnɔ k'o tun bɛ ka kɛ cogo di bi ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko a ko bɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin i bɛ ko a ka kuma kɔnɔna na ko min ye namara ni yuruguyurugu ye o tɛ se ka ɲɛ tiɲɛ don waati caman maaw bɛ n'u bolo nɛgɛnnu ɲɛsin maa dɔw ma k'a fɔ sa ko nin karisa in k'a tun bɛ fanga kɔrɔ la olu ko ko o tɛ olu ka baara ye a tun bɛ fanga kɔrɔ la bi n'a ye faamuya kɛ ka baara kɛ a na to a jɔyɔrɔ la minnu bɛ n'olu t'a fɛ ka falen i bɛ gɛn ka bɔ yen wa i bɛ ɲangi fana o y'olu taabolo ye nin waati in na a ko fana ko min ye burukina farancɛla fanga ye maa ta tɛ jamanadenw ta don fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na olu de bɛ ka kɛ ko fɔlɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka wari bɛ bɔ min ko ale bɛ fɛ k'a dɔn bi ne y'a sɔrɔ maa dɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ dɔn banki dɔ yɔrɔ dɔn diɲɛ kɔnɔ n'o o bɛ musaka juru don mɔgɔ la k'i ka taa marifa san ko ale mago bɛ o banki la k'o tɛ yen k'o la sa ko wari minnu bɛ ka don minɛnw na bi a wari bɛɛ bɛ ka bɔ burukina kɔnɔna na miliyari n'a a waribaw ko wa fana ko burukinakaw u bɛ ka cɛsiri min kɛ o kana jɔ o la siniɲɛsigi ye o de ye a ko jamana tun tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la ka maa dɔw to politikiko la Blaise ka san 27 ale ni min yɔrɔ Christian Marc Kabore ka san wagati ninnu kɔnɔna na
ko mun bɛ kɛ taji ko la ko bɛɛ lajɛlen y'a ye taji feereba ni taji sanba ni taji ko baarakɛbaw bɛɛ lajɛlen dugukolo bɛ minɛn kelen na o dun o jugu n'o yuruguyurugu o tun t'a to taji ka se ka sɔrɔ min ye kapitɛni Ibrahim ye a ko jamana tun bɛ musaka min di yaasa taji ka na Burukina kɔnɔna na a bɛɛ bɛ dun ka ban wa taji sɔngɔ tɛ jigin bi ko a bɛ cogo di ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko saniya donna ye ko wa k'a fɔ fana ko n ye parti politique maa ye n bɛ jɔyɔrɔ ɲini n bɛ nin kɛ k'olu tɛ fɛn fɔ maa ye dɛ i jogo ani kɛcogo o de la olu ni bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye ɲininkali k'a la sa ko yɛlɛmaba minnu filɛ nin n'olu bɛ ka sigi sen kan nin ye mun bɛna n'a sinsin a ko sinsinni tɛ dɔwɛrɛ ye o ye kalan ye bi ale kɔni nana ale ko ko révolution o de la sa kalanko a y'o falen denmisɛnnin minnu bɛ yen kɔni n'olu bɛ kalanko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na u ka jamana kɔnɔna na u y'a lajɛ sa denmisɛnnin fitininw ko min ye Tuma Sankara bɛ bi waati min denmisɛnnin mara yɔrɔ minnu tun bɛ ani kalan yɔrɔ minnu tun bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen cira k'a di kɛnyɛrɛye tigilamaw ma Blaise ka fanga kɔnɔna na ko kɛnyɛrɛye tigilamaw u ye yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma hakilina bɛ se ka jamana jɔ ka fɛɛrɛw sigi sen kan k'o tɛ yen bi Burukina kɔnɔna na sa maaw kɔni denmisɛnninw u bɛ olu ta tile 45 i bɛ taa kɛnɛ ka kɛnɛ min sa i bɛ taa maanifinya baaraw kɛ don dɔw la e bɛ tilelafana sɔrɔ don dɔ la i tɛ tilelafana sɔrɔ tuma dɔ la dumuni kelen bɛ d'i ma n'o y'a sɔrɔ e kun delilen don matilala dali ni climatiseur kɔrɔdali la sa o banna ko o kelen u bɛna n'o kɛ denmisɛnninw na minnu mana na baki ni brevew sɔrɔ yaasa u k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔna na dɔw bɛ yen olu tɛ dumuni sɔrɔ don dɔw la a ko ale yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ kɛ tile 45 ye jama nana caya u y'a kɛ tile 30 ye ko nka ko ni ala sɔnna a ma k'a bɛna segin tile 45 la maa maa kɔni bɛ yen sa ko n'o o kɔni ye sifinw ye olu na labɛn ka kɛ Burukina siniɲɛsigi ye ko siniɲɛsigi ye kalan ye kalan tacogo ɲuman ani kalan kɛcogo ɲuman kalankɛla minnu tun b'o fɛ yen kalan kɛcogo minnu tun bɛ yen o n'a yɛlɛma sabula baara de bɛ maa minnu nɔfɛ wa min ye sifinw ye n'olu lamɔra ka ɲɛ Ibirimu ko olu bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ɲuman ye ko n'o tɛ ko maakɔrɔ minnu bɛ yen olu n'u ta sa ni minnu kɔni bɛna baki kɛ walima ni ye brevet kɛ nka denmisɛnnin minnu kɔni bɛ denmisɛnninyaw la bi bi in na kalan kɛcogo u y'a yɛlɛma yaasa siniɲɛsigi a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Burukina ale fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ɲininkali fana kɛra a la sa ko politiki ko ta nasira fɛ a ko politiki ni révolution tɛ taa nka min ye politiki maa ye n'i b'a fɛ ka révolution baara kɛ i bɛ na aw bɛ jɛ ka baara kɛ nka ni k'i tɛ falen olu ni tɛ ɲɛ bi aw tɛ ɲɛ sini i bɛ t'i ka sira fɛ olu bɛ continuer wa ni maa maa fana bɛ yen k'i bolo bɛ baara la bi olu fɛ yen k'a fɔ k'e de bɛna na i sigi k'a fɔ k'i bɛ politiki baara kɔrɔ kɛ i bɛ ɲangi wa i bɛ minɛ fana ka bila kaso la min ye diɲɛ seleke naani ko ta na sira fɛ ani cɛncɛnfuga jamanaw a yira sa ko san 2 sɔrɔla o ko la a ko o ye tiɲɛ ye san 2 sɔrɔla AES ka kɛnɛ kosɛbɛ AES bɛ baara la wa min ye fɛɛrɛbaw bɛ ka sigi agence bɛ na sigi banque bɛ na sigi a ko sa min ye ɲininkali kɛra la k'a fɔ ko bi k'a yira k'a fɔ ko UEMOA ka lajɛ dɔ senfɛ ko u kun y'u gɛn k'u bolo bɔ baara la a ko o ko in olu yɛrɛ ye o ye nka ni ala sɔnna ma fɛɛrɛw bɛ senna fana min ye AES jamanaw ye u b'u labɛn u bɛna bɔ UEMOA fana na ala tɛna na mɛn AES ka baara kɛcogo ni AES ka kuntilennaw olu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kelen kan ka se ka baara kɛ yaasa maaw ka se k'a faamuya cogo min na min ye kapitɛni Ibrahim Traoré ye a ko fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn sigilen don Burukina kɔnɔ bi yiriwali ni baara fɛn fɛn sigilen don Burukina kɔnɔ bi a bɛɛ sinsin b'a na kɔkɔrɔdɔba ye Burukinakaw ye n'olu sɔnna fɛn o fɛn ma o de bɛ kɛ wa o de bɛ to sen na a ko fana b'a ɲini Burukinakaw fɛ u k'u cɛsiri u k'u jija waati gɛlɛyaw ni fadenyaw kɔni bɛ sen na min ye u lamini jamanaw caman bɛ yen bi ko olu kɛlen don k'u sɛgɛn ko nka ko ni ala sɔnna ma fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la ko fadenya tɛ ban sabula maaw ka kuntilennaw tɛ kelen ye jamana dɔw bɛ yen olu ɲɛmaaw tɛ se fiyewu cogo si la k'u yɛrɛ bɔ nanzaraw bolo n'u kɛra sigiɲɔgɔn ye olu de b'u labɛn olu de bɛ kɛlɛkɛminɛnw ɲini olu de bɛ cɛsiri kɛ k'u ka dugudenw labɛn yaasa siniɲɛsigi o bɛ se ka kɛ u ye cogo min yanni hakilina ɲuman ka don o jamana ɲɛmaaw la olu ka se ka baara kɛ nin ye kapitɛni Ibe ale ka kuma la kumaba ye fala ye an sera ka mun sɔrɔ ka bɔ u ka kunnafonidiyɔrɔ la wa min ye Ibe ye a ko min man di ale ye o ye ŋunanfagiya ye n'i bɛ ko la i ka k'a la n'i t'a la i kana k'a a la kunnafonidilaw an yɛrɛ tɔgɔla kuma fɔra a kɛnɛ kan a ko k'a na waati ani kunnafonidilaw tun tɛ bɛn nka bi ko kunnafonidilaw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'u bɛ ka ɲɔgɔn faamu ale tɛ min fɛ o de ye nanzara jamanaw kunnafonidilaw bɛ mun fɔ furancɛla fanga ninnu ma yan kunnafonidilaw ka sigi o kelen kan kunnafonidilaw kan k'a dɔn k'a fɔ faso de bɛ u la bɔyɔrɔ de bɛ u la u ka baara kɛ n'o ye ko n'o bɔra la foyi tɛ yen bi min bɛ se ka u kari ɲɔgɔn na wa k'a b'a ɲini u fɛ k'u ka baara kɛ tilennenya ani laadiriya ale kɔnɔna na fala in y'a f'i ɲɛna n ko bi n ko ni ala sɔnna a ma min ye Niger jamanakuntigi ye ale bɛ